jumadon bi septembre kalo tile 20 san 2019 ani nanguma maliya ci don kibaru kene kan bi kibari an bolo ka da ukulu kan o de ka fɔ tarata don mobti kaw fe no mobili belebeleba dɔ n'ale kɔni kun falen do balo de la binganikɛla dɔw bin'u kan ni ko jeni kunnafoni minnu sera ma olu y'a yira ka fɔ septembre kalo tile 17 n'o bɛnna tarata don ma mobti dugu yɛrɛ kɔnɔna la ko mobili belebeleba dɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la camion 10 tonnes n'ale kɔni kun falen do balo de la a yirala ka fɔ ni camion yi kɔni tora a ka sira de kan binganikɛla dɔw ni maramafɛn kun b'olu bolo n'o ye marifa ye olu le nana bin ni camion tigi ninnu kɔni kan bingani yɛrɛ kɛra sababu ye sa n'u ye mobili kɔni n'a kɔnɔminɛ bɛɛ jeni nka ala barika la chauffeur n'a ka parantikɛ kɔni sera ka boli hakililajigi la an b'a yirala ka fɔ dɔgɔkun tɛmɛnen ni wale ɲɔgɔnna 2 kɔni kɛra ni yɔrɔ kelen in na n'o kɛra sababu ye sa ni mɔgɔ 6 kɔni nin tora a la wa o mobili ninnu yɛrɛ bɛɛ fana kɔni jenina an bɛ to tagama sira hukumu kɔnɔna la halisa an b'a yirala ka fɔ arabadon an ka finitigi dɔ n'ale kɔni kun bɛ k'i kunda jamana camancɛ bolo kan ale minɛna binganikɛla dɔw fɛ kibaruya minnu sera ma o y'a yira ka fɔ arabadon septembre kalo tile 18 tagama mobili dɔ n'ale kɔni kun bɛ k'i kunda jamana camancɛ bolo de kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la mɔpti mara la a yirala ka fɔ nin taama mobili yɛrɛ kɔni ye Nord Transport mɔgɔw de ka mobili ye k'u kun b'u ka boli sira kan k'u selen boni yan fan fɛ n'o ye mɔpti mara dɔ ye marifatigi dɔw de kɔni nana bi u kan a yirala ka fɔ ni mɔgɔ kofɔlen yɛrɛ kɔni donnen mobili kɔnɔna la k'u y'a laɲini mobili kɔnɔ mɔgɔw fɛ fɛn fɛn ye u bolofɛn ye warala sanuna walima telefoni ni fɛn wɛrɛw k'u ko bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ni k'o d'u ma u ma da u dɔrɔn ma dɛ k'u ye mobili kɔnɔ mɔgɔ bɛɛ kelen kelen ka carte d'identité minɛ walasa ka se k'a lajɛ i ye mɔgɔ nasugu min ye o ko in de kɔni senfɛ u bɛna ni finitigi dɔ ye n'u y'o minɛ ka taa n'o ye an bɛ yɔrɔ min ko bi kunnafoni kɔni ma se ka sɔrɔ ni binganikɛla ninnu ka fɔlɔ nka siga kelen don a la ka fɔ amadu kufa ka mɔgɔw de don kunnafoni mana b'o kɔfɛ an b'o lasa u ma wagati nataw la o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen an bɛ taa segu yan fan fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ɲɔno an b'a yirala ka fɔ kunungo mankanba wulila polisiw ni dugudenw ni ɲɔgɔn cɛ n'o kɛra sababu ye ni mɔgɔ 2 nin tora a la wa mɔgɔ caman fana banana kunnafoni min sera ma o y'a yira ka fɔ kunu alamisa don septembre kalo tile 19 kɔnɔna la mankanba de wulila polisiw ni dugudenw ni ɲɔgɔn cɛ a yirala ka fɔ ni mankan yɛrɛ kɔni kun tɛ dɔwɛrɛ ye ko duguden ninnu y'a laɲini ko fɛn min y'u ka dugu komisɛri ye ko fo ka wuli ka bɔ a nɔ la o ko in de kɔni senfɛ dugudenw wulila ka tagamaba kɛ n'o tagama yɔrɔ yɛrɛ kɔni taara kɛ komisɛriya kɔnɔna ye a yirala ka fɔ polisiw ni mɔgɔ kofɔlen ninnu karilen ɲɔgɔn na ko marifa ci bɔra a la n'o kɛra ni bali yɛrɛ yɛrɛ ye o de kɔni kɛra sababu ye ni mɔgɔ kelen kɔni nin tor'o la o duguden kɔni sali ye duguden tɔw bɛɛ dusu tiɲɛ n'olu fana wulila ni ka tasuma bila komisɛriya la tasuma kɔni bilalen ni yɔrɔ kofɔlen na o kɛra sababu ye ni ka tiɲɛniba kɛ sabula mɔbiliw marifaw ani fɛn wɛrɛ caman kun b'a kɔnɔ olu bɛɛ fana kɔni jenina sababu la an bɛ yɔrɔ min ko bi a yirala ka fɔ komisɛri yɛrɛ kɔni nin tora nin wale ninnu na kunnafoni mana b'o kɔfɛ an b'o lasa u ma wagati nataw la an bɛ kunnafoni kuncɛ tɔnbɔkutu mara la an bɛ yɔrɔ la ka fɔ kunu mankanba wulila yenkaw fana fɛ yen nɔ kunnafoni min sera ma o yɛrɛ ka fɔ kunu tɔnbɔkutu dugudenw kɔni wulila ni mankan ne a yirala ka fɔ abaraju n'o ye tɔnbɔkutu dafɛ dugu dɔ ye ko yen nɔ dugudenw kɔni ni marifatigi dɔw de karala ɲɔgɔn na kibaruyaw y'a yira k'a fɔ ko ni mankan yɛrɛ kɔni wuli kun tɛ dɔwɛrɛ ye ko abaraju dugu denmisɛnninw n'olu kun kɛlen don ka sɛgɛsɛgɛlikɛyɔrɔ dɔ labɛn n'an b'a fɔ o ma ko checkpoint ni k'o bila u ka dugu kɔnɔna la a yirala ka fɔ marifatigi dɔw de kɔni wulila ni ka taga o yɔrɔ kofɔlen kɔni ci ni ko in de kɔni kɛra sababu ye ka duguden ninnu dusu tiɲɛ kosɛbɛ n'u fana wulila ka taga yɔrɔ la u sigalen don a la ko yɔrɔ min bɛ se ka kɛ marifatigi ninnu kɔni dagayɔrɔ ye u wulilen ka taa yen yɔrɔ kofɔlen in na u taara mobili o mobili kɔni sɔrɔ u ye tasuma bila u bɛɛ la o de kɛra sababu ye ni marifatigi ninnu kɔni fana bɔra n'a kɛra mankanba ye u ni ɲɔgɔn cɛ mankan in kɛra sababu ye ka mɔgɔ 6 kɔni bana kosɛbɛ an bɛ yɔrɔ min ko bi ala barika la kibaruya masa ma fɔlɔ k'a fɔ ko mɔgɔ nin tora a la wagati nataw la n'an ye kunnafoni wɛrɛ min sɔrɔ an b'o lasa aw ma an balimaw ni kibaruya nin de tun b'an bolo ka lasa aw ma aw ni ce aw ka kulomajɔ la ala k'an bɛn dɔgɔkun wɛrɛ ma